So Mali ani kungo Mali anda jumɛn bon ta Somali Somali de ya kungo Mali ale ye mandi sodala ale ye mandi sodala ko ale be sigi jila ta ko kan jila Mali yo jila Mali ko kungo Mali ke so jila Mali kungo Mali ko andale do so ale ye mandi so ale fana kungo de ko kungo ja ko no okay Somali amba barikada sabu faso ngele mi mbambulo odo ati farafara ati bon abada ati ngoyongonyo maliti lano wallahi o kumana minye kado sangane wati o hakilina kele anu mirni yakele no tashi kele ni bimalde kele ngina bela jele la nyuma ngodo yusu du kurajera yabaru masaka seba yado amma foi kaya amma foi dama o kadara kono ambe jega masaba intanu ka barikada ni ga wale nyuma ndo sangane wati kene beka keta bela o kumana nanye masaba intanu kene min ga rasulu be barikada ni ga wale nyuma ndo nema ne kisiba mala ko jide aka amma saw sara tambulo wa onye letizo ku sara re fana ha o kumana folini tanu ni barikada ni wale nyuma ndo no nyo ke kateme anti 50 nyina ambe do de ku sangane wati o kumana alakbi alaku bulokan shiuje ankoro ka bana koro bashi ga jide ke lafiyaula muno be cien so bada dali kan wo nanga bamba to bela jelenye kanu ba jama ka foku barikada ay wani alaka je kumana faso ko na ni faso ko ka amba fu be ku ni nya kuma ka benu sigiro chugo ye o minye ka do kresigira kuna foni kenedo olu fana bo kuna siri kono fasiri seba onde yan wakilu ye anya wasado ola o kadara kono kuma muno sugandira ay na foti kan nguru na kuma batiba na kelengele muno sugandira onaku garjiga ye ambe do ke kulo nyegele joko nyuma ni nyamada ko nyuma ala kan no ya kanu ba jama kuluye ala se ko nyuma ala ko no ya anyeruye munye ka maben ka chari shuya ko letigeni ne ga sujuru tigu do ala ko no ya ofana ye ko beki bismillah Traoré marhabani bashi gonti mba anti voya on sait qu'il n'y a pas Bachi. Non, il n'y a pas Bachi. Bien fringué. Que Lambert, tu deviens de plus en plus beau. Depuis ton mariage avec façon d'avoir là, tu deviens de plus en plus beau, hein. Et aga Mamoud Konda Fogo. Agafo. Allez, moi, chike. Bro, allez, ta Burkina. Eh, Allah. Abina Zama ni nanywa na. Obe kanun de kofo, ala kana tayro langulonya. Plaisir nina. Kabla mijani na. Fini sutura ala kana sutura. Moi, shi damodo. Nyere defona taflengana. On dit moi shi ga. Nyofani bae no sanu sise mana ba fura barikada ka ko no wara sigila ni sakaina ale di modu sugore ndwani alaka amno kudaja moro awa minye ki yera foki wali mondo ajaranye aminga kene basitala toro situla moro awkado minye nyera la ka flebani lameba belajelefu unakaka minye ki yera wololo furumuso awa minye marambamba fatikaya aledo gishe inigila moro ku utame falaje ni kusisa bora ko burti ko dala kana falaje yemore le maraisa kafsa kata ngafati bla fok ngokulo fandamba banda konoti ni kono kasigade atifu ime anika onjere lame no ibwala atifu ime ofana tinyare ka ma obo dugu chama angela suguba ere corona la katadu we kolokolo nyana fi usigina yave faraje ka surana wala ala kangu na ja ala ka sonyo na inshallah aminga kene basitala alhamdulillah antna ko blada grina miye awkado anado kuna foni ngono yana nga dubai ni dumse undu tabarakallah wendo njade tabarakallah wendo njade min be fo ikadu kono mene ikadu kono be be fo du ma be ma sebe fo makili yo noske wonos dum fana ko ga kuma fo be ko fo isukili ne ma fo fa ma ko ina awa kele dibande nos dogoni american ni saje boy New Jersey ade fo am ja american folite ba itaya dai ga ba ke di ba fo mbrana ga foli nyo fa ga fara nyona mbrana ga me ne ma fo de sari fa ga fara nyona ala ga gura amin fasiri mbete mena Yusu ode ba jira kante de do ga kwa shan yerema middo ni indicateur de renouveau nindo ni indicateur de renouveau ode ke mega kalmunta kan kuna foni no Usman Dawiye minye ikado kalata kunyana boje kulukile okumana kwa amanye maya kusiga kembe ikado shaka sangarela no ye general saga sangare kunye maya songa dale made
aije no ikado ka fo je kulu mi mina sigi kulu kele mi mina anga kalata ko nyaw nyina bo akaja franje fanga manyema no colonel Asimu Goitaye ale ikado akodo balaga beni araba donye kalo inkleta ane fla no octobre kalo nye ba fla ni mugane fla saina akera ne sugandiluye mi mitalike sharia kisa ulu sugandili chogola no e décret de nomination mata ane duru ko ulu na ke ni jamakulu obara ke bawye munu kana blale do wote mashiga jonya jurula utata mashiga dabadama kumana ube ikado ka barake haglatike konnala no ikado ko autorité indépendante de gestion des élections ale no e AIG kumana yisu ibai ka fo ko minye ikado ko ni ko jamakulu obella ben chugo jumena nunu ndebina ke kulu kelempeye munu mbanga kalata kunguni nyenye mbonyona ka bela jile fese buni koloka bonyona maliko nala yanno kumana femi ikado luchela sa ikado ngana bafla buchela munu la ko donen do ma nyana tiga do la ko donen do wa minye ikado ma koro do kene ngafana hakaja no ikado ko minye ulu ko ni ko délégation générale minu obe ikado kalata ko nyaw nyina bo kabi wati jano ikado général Shaga Sangare ale ko ngera sugandi bay ale sugandira aywa mi ikado jamana nyema ale ko ni ikado ka alega masugandi taw benan numa ko sigare kemba landa ka foni jekulu ima nyema yatna di ikado Shaga Sangare mano e générali o kado ikado kadra kono mi mbe kalata o bara buluda chugo ulu ko fosa yusu ibaye ka fo ko yasanga sigikado be jemu fanga hukumu konnala siwili fanga anga sigola mi jamana nyema e no franje fanga ma nyema e colonel Asimu Goita ale ikado agundo bela jele waraka ka bene araba donye makulu mimi na bara inge ikado aya sebe bo ka basakilichi okuma na sebe mi mbora ka da olu de bina keje makulu ye munu mena ikado anga kalata ko nyabela jile nyana bo okuma na ko ikado ko ngana ba ube akonala o ngana ye doni karamugo ye kiri na srafe foga ta se société civile o ma ufana ba kono anika do fereton ma olu joro fana fale do akono olu chelasa ibaye ka fo ko ngana do be no munu no olu deliko ni ngoe hakaja délégation générale aux élections DGE o ma nyema no ye général Shaka Sangare ale ka aleni ka do ka fo ko minye batoni koro no ye maître Mustafa Sise nunu ngana ba fla o yera ni jamakulu chela o kuma na nche fla bela jile mauye mununu ye joro fa ko sebe jamana asanve joro ula hakaja minye ka do ka fo mi oluka nyema ya ko ne mabala mala na nyema ya ire ko bina di joma o de ko hakilina so mingele do mamina o de generali o kuma femi ka do ni ma fla munu ni ulu ko foto fleni kalata ko kumun ko ni gonna la bu dongola jidugule bambaye generali Shaka Sangare alle ko ni baye ka fo ko na fura ko ka tiga ni ma wore cheni ngula alle be kala kumurota baye abe boni kuna gulo ka sabuge ka big ikado ba samba kele keme konondo ni bi konondo ni wulo vla no 97 alle be kalata ko nyaw nyana bolila mali konnala ya ikado abako chema kabo wati fuga sase bima okmana kera ikado kafo manyema fana ye minye kalata jekulu ko kalata okwenyana bo jekulu mino DGE akero manyema e kabi baflani woro sa no 2006 general Shaga Sangare okmana ko dongo ni ikado tabolo munumba lakaba ya maria kani nyema yake okmana ko mamunumbe no lulu dashwe ka kuma uluko ko sugandili ko ne ko dona na tawla ko Shaga Songa ke ikado ni jekulu manyema e ko siga kembala ko sebe ala reje nyon kulu na jena ka keni manyema e sabu adongo bala manu ka idomba mishibiena femi ka do ko isa ko umna ka do bara o ke kanyeshi kalata kunya utabuluma hakaja ko Shaka e bara ko ola yoro chama ko ayake faso kono ya ayake faso ko ka ochuko kelena general Shaga Sangare ko kalata ko ni chama nje ka bola kabi ka do bi kono ndone wolon vlansa no 97 maliko na ko kurate ale bulu wa dongo ba dogo nyo bela jilena aka odoni barika bunya kama ibaye ka fo wele ubitoka blama jinye jamana worola uluka kalata umana basanka tiseka nyana bo ube wele blama agata ikado ko nyana bo cha ibado abita ikado ko nya ukato kula belejeje fese ko kera akacha abe wele kolosili ufanana kalata utabulu kolosili no eko processus electoral ulu tabulu kolosili ani fichier no kalata sebe utabulu kolosili abe wele ulatuma be oyefu otokola ikado ani CEDEAO otokola Benin kata se RDC Congo ma Mauritanie ani Togo ko Shaka ni bela jele fulo ko falaga na dongo waka bara ukera ikado tare abulu baflani saba sana ibaye ka fo kana kabola kana sefu ame domine ko bi kalata femvel la bena farafina bangu
dongunga ni shaga dama do ala ana wele kata jalatigeli doke o kuma ko be ikado o ida lubo min ba jira ka fo ka dongo be ngula ko sebe gwele ya dona kalata chamana amanya mingo ye wele blasha e general shaga sangarema kambo misali talla jine kalata ka ba fulani ta kalata iba ka fo ko shaga sangare kwa basana wati mi katike kati tu la jine kalata la ku ya wele akata ka jalatige ba do ye o kuma commission electoral la Guinée commission électorale agata ulu deme uka bara la uka ikado ni ngoy fese ka Afrique wo gisela o kuma ka sugandira ka fo ko akata ikado ka kuma ikado kele mauni nyonche ma muno ni ulu kado ka fo gwele bolu ni nyonche kalata ula na tabulu la o kuma yusu ibaye ka fo ko alna yasro ibaye ko fe manga odo wulila sugandili ulu kuma fole ko ibaye ka fo Alpha Condé aleka kalata ko nyawla sugandili kuma fole ko kwal ni manga do wulila ko klala kai ka do ko sabati ninga beya akola ale resina ke mimbe no Seydou Dalan Diallo e ke Seydou Dalan Diallo ale klala ka jongo ala fo asona ko kuma ko jabi mi ndira ka jera na ye ko wako ka ko blati shaka ko wulika jobu yano la ko sebe o kuma ko amse ga fami info ikasoro ikado ama flifiu ko general shaka sangare ni jekulu nyama ya ko akanyiro ka bwala ni machamanye wa dongo fana bala Ousmane Daw ni ale ga nobla sebenya anya bo ni gater de renouveau kono bidon boledo oni gater de ale bla of d'Afrique ne baleta muru awo minye maliki jaw na le sente ma nyemai ale mana wul masri tabama binani ani woro mi no ko bisena ko awo minye nyere la mi anga jamana kodwara ma binani ani woro olukone mamolo binani kono ndongundo muso saba olukone blara mi awakado ni ngomi mflene awakado ko ni kuma achiara mi awakado nyere la kolubal mi nyini awakado jakulu fe no minisma awakado ku tablo jere ku nyere jamana la akuma serade sabu ko lutoni njogo inata no amafwe fa mo akola abana France tala dili tobe absega ndugu wati be awo moro nendo mi kalotle mga anni octobre sabai samba flani mga anni fla mi conseil national de transition maliki jaw ale ko ni session daele mi yokal la jeba mi ke ma mi awa centre international de conférence de Bamako CICB akera au cadre premier ministre par intérim abla mega ale mekaneka no semana kabwe au cadre la Guinée kaw olu fana sente maukume keneka miye uluka manyema o dansa kurumai dansa kuruma ikado awamiye nyera la malkin jaw aye kuma tawati mina mana korware wul masri taba ma binani woro mi no banga jamana kono miye apmana ayajira kafo minisma awakado dibidibi mimbaga kola uku yera buguna tiga jira anna yalma awakado ku nyeda fese legira ana kunnote ma masaka uluka tabulu famia choko jila ako awami anga jamana ni jate mineke ibe ka fo bi anwoni be ka seba sorofa abele jilefe minye bamba chuye mambi femfe nyini oye awa jamana deun olu kaddo dakelefe ninga bod dakelefe minye awakado malikin jawe aya jira ka fo awami abepma drisa awakado kuma drisa kuma no ya atere ako awami nyere la ako awamiya anga jamana alibi ani lagine jamana foi tani nywanche be ani keleya ko miye awkado kabini lawale mamunu dukado nolu yanga awa jamana miye ayere mahoranya ta kadama ikado awamiya olumunu ngona kolu katasira alibi jamana fladon olubo tasira kane obajira kafo badenya kelenya ani awa sikijonya mimani nyanje muro awkado bajira kafo malini lagine ambi nywa soro febele jilela odi konan nasa mi ayajira kafo mi gele banga nyedo mi awkado ba manchi jugu dobe munu awkado utisra alanye utisra fonye unu ko de fe mi fedro adamande ni bole ani adamande jeli bore ko awami nyere la mo mi flene ko kale jigila tige anga jamana made ga penata mi anga awol masri tabawi ani awkado nyere la
an ka maa minnu bɛ yen n'o ye jamana den ɲumanw ye k'olu kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ wa an tɛ ka sebaya sɔrɔ cogo si ninnu kan n'an m'a lajɛ an yɛrɛ ka bɛn n'an m'a lajɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an m'a lajɛ ka don da kelen fɛ ni ka tila ka bɔ da kelen fɛ o de y'a fura ye dɛ Maliki Jaw kilisi wɛrɛ t'a la o ko a ye nin kɔrɔfɔ fɔ Maliki ka kuma in lɛgɛsɛ don Ala k'an kunnaja Ala ka sababu ɲuman d'an ma nin sɛbɛn an ye nin bɔ Hɔpe d'Afrique kɔnɔ Hɔpe d'Afrique n'i y'ale bila Yusu an b'a fɔ ko Maliki ka kuma ntori tɛgɛ don a tɛ dugu jɛ n bɛ indépendant ta ne ye indépendant ta sa i b'a ye k'a fɔ min ye Fale Kulubali ye ale kɛn bɛ ka nɔbila kɛ Fale k'a dɔn a kɛn bɛ ka nɔbila min kɛ o bɛ taare dɔ kofɔ ko nin ye i k'a dɔn kalanden fɔlɔw olu ka bɔli ye kalanden fɔlɔ minnu ni o ye i k'a dɔn an ka kɛlɛ kalanso min jɔra ko école de guerre du Mali o kalanden fɔlɔ u bɔra cɛbɛtɛ ko bɛɛ koyi i b'a fɔ n ka don surati Ala sa sɛbɛ la ni waati n'a cogo don nka tuma de tɛmɛna hali sisan kɛ i bɛ se k'a lajɛ i b'i ta kɛ concours ye n'o tɛ sport physique tɛ dɛ i b'i ta kɛ peloton passé de n'o tɛ physique tɛ dɛ a ye bɛ min f'i ye de Alpha Umaru Konare ka yɔrɔ min filɛ nin ye Solomanibugu la e ka maaw ɲininka k'a bɛ i bɛ t'i fari bɔ ɲɔgɔn na i kɔni b'o kalama nka ni sɔrɔdasiya kelenw tɛ dɛ yala sagosiba bɛ da i kɔ la o la an taa leçon ta commandant Moribo Sanogo fɛ yan commandant bɛ se k'i kalan kɛ commandant bɛ se k'i kalan kɛ nka i yɛrɛ ko fiɲɛ tɛ kɔnɔ tɛ buru fiyɛ dɛ commandant bɛ se k'i kalan nka ala galabu baara i yɛrɛ ka kuma don fiɲɛ tɛ kɔnɔ o tɛ buru fiyɛ koyi commandant Kuma Jarabe ale bɛ se k'an kala ɔhɔ i bɛ peloton kɔni paati colonel Ami Jabate bɛ yen awɔ ale bɛ se k'an kala fo ka jago don a la wa kɔrɔkɛ yɛrɛ colonel major ye wa fila Karim Kabara Kasim Dumuni kɔrɔ Usumani Sagara fana bɛ yen a bɛ se k'i kala ale ni Musa Boyi Kulubali ala ka dan dɔ ma kelen ma sa ka ɲi ala ka dan dɔ ma kelen ma ka ɲi n'o tɛ alisidan chef Umar Bari ale fana bɛ se k'i kalan dɛ a b'ara kalan karamɔgɔ ka ca o nka galabu baara ye nin dɛ o b'i yɛrɛ bolo mugu kɛ mugu kɔnɛ Mutar kɔnɛ o bɛ sɔn ka sabati dɔɔnin n'a sera k'a ku ale yurulen ko mɔni bɛ bɔrɔ kɔnɔ o de ye a yurulen don ko mɔni bɛ bɔrɔ kɔnɔ yɔrɔnin de hami bɛn na dɔrɔn malo b'i fa elle somne ordinateur la wa n ta ma bɔ ne fana i k'a dɔn k'a fɔ Fale Kulubali a ka fɔ la ko min ye i k'a dɔn jalatigiba i k'a dɔn mugan bɔɲɔgɔnko minnu ye kalan kɛ lakana a n'a taabolo olu lahala la ko olu kalanden fɔlɔ olu kɔni bɔlen nin y'an ka kɛlɛ kalanso min jɔra an fɛ yan ko école de guerre du Mali o tuma i b'a ye k'a fɔ ko ninnu kɔni bɔlen min filɛ nin ye u n'u jɔyɔrɔ fɔ faso i k'a dɔn k'a fɔ a lakanako taabolo la u ka baara bɛna bɛn mun ma ka kɛlɛ natɔ jateminɛ k'a kunbɛn a nalen kɔ fana n'a ma ɲa nakɔ fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ tigɛ a la ayiwa n'a kɔ kɔlɔlɔw ni gɛlɛya minnu b'a la ka ɲɛ sɔrɔ olu la o wuli ka jɔ baaraw ninnu ka baara bɛna bɛn o ma ayiwa ko min ye k'a dɔn san kelen bɔɲɔgɔnko u y'o kɛ walandata la ofisiye mugan bɔɲɔgɔnko ofisiye supérieur don jalatigibaw don i b'a ye k'a fɔ Yusu o mugan bɔɲɔgɔnko k'olu kɛra maa fɔlɔw ye minnu bɔra kalanso la n'o ye école de guerre du Mali EGM i k'a dɔn o ka kalanden fɔlɔfɔlɔw ye ninnu ye hakilinato ninnu na ayiwa kunun ko alamisa don k'u ka sɛbɛn nafama dira u ma k'a don u yɛrɛ tɛgɛ min ye k'a dɔn lakana ani wolomasiri tabaw jamana i k'a dɔn wolomasiri tabaw ni jamana kumabɔ minisiri a n'a i k'a dɔn kɛlɛ cɛfalinkɔrɔw olu ka minisiri ne yɛrɛ ko n ko masumalen k'a sɔrɔ a masumalen dɛ fɛn min ye colonel Sadio Kamara ye ale de i k'a dɔn ninnu ka sɛbɛn nafama d'u bolo ni tɛgɛ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ Fale Kulubali ye kalamu ta ni k'an kunnafoni a ko min ye k'a dɔn lakanabaliya o koɲɛ gɛlɛya min b'an ka jamana kan a bɛ waati jan bɔ ko dɔ farala ko ka san laban ninnu fana na ko ninnu ka wuli ka jɔ ko o bɛna kɛ sababu ɲuman ye an ka jamana yɛrɛ ma o kumana fɛn min ye k'a dɔn ko Mali k'a dɔn a gɛlɛyara waati min na u ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ ko n'an yɛrɛ ma fɛɛrɛ ni dabali tigɛ k'an ka wolomasiri tabaw kalan k'u jɔ an ka taabolow la ani kɛlɛ taabolow la ko i k'a dɔn k'a fɔ ko na kɛ balibɔ ye nin yɔrɔ in i k'a dɔn a sigira sen kan 2021 san ka sariya kisɛ kɔnɔna la n'u ko ma ko i k'a dɔn loi numéro 2021 052 min taara septembre kalo tile 29 2021 san ayiwa min i k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ko école bɛna di an ma min ni o kɔni na kɛ k'a dɔn kalanso ye min b'an ka wolomasiri tabaw kala kɛlɛ o koɲɛw taabolo ni lakanako taabolo la a ka ja ko a bɛna kɛ jidi sira ye ka ɲɛsin i k'a dɔn an ka jamana wolomasiri tabaw olu ka taabolo ma ko nin ye maa
ɲɛma minnu ye ka ni walanda in ta a ma ɲɛma ninnu jɔda bɛna bonya kosɛbɛ lakanako ani k'a dɔn jamana kumaboli koɲɛw baara la hali Yusu i b'a ye k'a fɔ k'u ka wuli ka jɔ bɛna bɛn ni fɛn min ye o kumana ko min u ka kalanbolow ye k'a kɛra ka bɛn n'o ko fana hukumu kɔnɔna de ye o kumana k'u bɛna jɔyɔrɔbaw de fa an ka wolomasiri tabaw jabalaw la n'o ye état major ye a ka ja ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ko ninnu bɛna jɔyɔrɔbaw de fa min ye k'a dɔn k'a fɔ wolomasiri taba ya hukumu kɔnɔna la ko ninnu kɔni bɔ an'u ka i k'a dɔn baara paraw ni bɔrɔkɔnɔbila daminɛ k'a si tɛ kɔrɔya si ye ko sabu jɔyɔrɔ min b'u la an'u ye kalanbolo min kɛ o kunnama kɔrɔtalen don ka se hakɛ min ma a ye makɔnɔnin tɛ ninnu ka baara la o kumana k'u bɛ bɔ u b'u bolo don a la a kun ye mun ye gɛlɛya min b'an ka jamana kan n'o ye lakanabaliya gɛlɛya ye ani gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye kɔlɔlɔw ye an b'o min kɔnɔ kabi waati jan u ka kala taabolo bɛɛ lajɛlen bɛnna o ko ninnu fura o ɲinini ma a ka ja jamana lakanani n'a jiri siraw ko kalanbolo fana kɛra kun min b'o fana sabati u bolo fɛn min ye nin bɔ ye kalanden fɔlɔw bɔli ye maa mugan don officier supérieur jalatigibaw don ninnu bɛɛ bɔra anw ka wolomasiri tabaw ka kulu kɔnɔ n'o ye faama ye ayiwa Yusu ko kumana ko min ye k'a dɔn u ye kalan daminɛ novembre kalo tɛmɛnen 2021 san u ye kalan babugɔ ni ka i k'a dɔn a durusi Yusu kumana ko fɛn min ye san kelen bɔ ɲɔgɔnko ye o kumana k'u y'o kɛ kalan na o kuma o senfɛ sa ko i k'a dɔn u ye dɔnni caman ba sɔrɔ sabu kalanbolo minnu bilala o bɛ i k'a dɔn jamana yɛrɛ taabolo ani k'a dɔn kunnafoni nasiraw n'a o jɛngoma ɲɔgɔnyaw a b'olu bɛɛ lajɛlen kofɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ géopolitique relation internationale communication i k'a dɔn ka jiri kɛ i k'a dɔn jamana yɛrɛ taabolo la wolomasiri tabaya nasiraw fɛ ani kɛlɛ kunbɛncogo ni kɛlɛ furakɛliw la a n'a kɔlɔlɔ olu fɛɛrɛ tigɛli la ko ninnu ye jɔyɔrɔba ninnu bɛna kɛ jɔyɔrɔbatigiw ye o ko la a maa mugan minnu bɔlen filɛ nin ye nin y'a worobilanjila ye sabu foro daminɛ ye waa bɔ ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye k'a dɔn ninnu ye kalanbolo min sɔrɔ ko analyse stratégique prospective ani saheli kɔnɔna la u y'o baaraw bolo da farafinna ani diɲɛ yɛrɛ mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la stratégie d'arrêt de la guerre u y'o fana fɛɛrɛ tigɛ ani synergie interministérielle ani sécurité publique u y'o fana fɛɛrɛ tigɛ management de défense et de sécurité ko ni kalanbolo naani de kɛra ninnu k'u jɔ k'u kɛ keye Allahu akbar cɛ ninnu taamatɔ ye fɛn fɛn fɔ lakanako la a fɔ ko hali taamatɔ o kuma Yusu ko ni kalanbolo minnu kɛra ninnu kun k'a bɛna kɛ sababu ye ni jalatigiba ninnu k'u bɛ k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ka kɛlɛ natɔ kunbɛn ka jugu ka fɛɛrɛ ko i k'a dɔn o da walo o kɔnɔ ye ka i k'a dɔn a ciw da ye ko nkɔyɔden gɛlɛya fana mana sɔrɔ min ye fura ɲinini o kow la u ka hakili feerenenya baara bɛna bɛn nin ko ninnu dɔrɔn de sabatili ma k'u ye kalanbolo min sɔrɔ ko maa bɛ se k'a fɔ ko ninnu jɔra k'u kɛ keye u bɛ jigi bɔ wa k'u bɛ se ka kɛ jɔyɔrɔtigi ye wa u bɛ maa ɲɛmaaya fana o fari da ayiwa ko min ye k'a dɔn bakurunba fɔ la k'an bɛ se k'a fɔ ko ninnu kɔni kalanna fɔ k'u kalan Fale Kulubali a ka nɔbila in ni an y'a bɔ ne fana kɔnɔ o ka bidon bɔli don Yusu ko k'ale talen gɛrɛgɛrɛ la awɔ ko marifakisɛ tun bɛ ci olu tun b'u disi de da marifakisɛ ye nama c'est vrai nka jale delila k'a fɔ an mɔdenmuso a bɛ k'a ɲɛfɔ min na ko kisɛ dɔ donna ale ya ko ka bɔ ale wa ine balle rentré à mon front et sorti par mon ton a ma fɔ ancien commandant m'a fɔ Idrissa Soumaro m'a fɔ ja ko ni balle rentré à mon front et sorti par mon ton ko c'est là pour que ma sigi cɛ fari ya i b'a dɔn dɛ awɔ parti sagana ko k'a de don awɔ kɛ ko ancien commandant de y'a bayɛlɛma ko ko kɛlɛ in ko ça a été une partie sanglante ko la guerre ko cette guerre a été une partie sanglante ala ko partie sagana u nana n'a ye an fana y'a ta o kɔ a banna olu de nana n'a ye o amin ya rabbi ama a bɛ taa sugu la o ka kɛ a bɛ tila ka na masaba cogo inshallah Ablaye Mayiga groupe commerce awɔ Maram Jalo jɛlen ko awɔ min ye an ka dɔnkilidalaw n'an ka fɔlikɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn dan t'u la dɛ min ye u bɛ fɔli duman kan kun n'olu ka fɔli dumanw tɛ wa miiri jugu bɛ gere bɔ an na a bɛnna la cɛ ala ka sababu ɲuman d'a ma muro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye indicateur de renouveau ye a ta dɛ muro a k'a dɔn ka an yɛrɛ danbe ka matarafa min ye a k'a dɔn an ka maakɔrɔ olu tun bɛ sira min kan ni k'o sira a k'a dɔn k'o matarafa o de fɔra o min ye an ka seko n'an ka dɔnko miyanko ka seko n'u ka dɔnko ani miyanya yɛrɛ a k'a dɔn maa dɔ bɛ yen n'o ye marikacɛn daw ye maa minnu bɛ yen n'o ye kalandenw ye n'u bɛ a k'a dɔn faculté de médecine et de la pharmacie n'u b'o la o lɔgɔlidenw kɔni ye marikacɛn daw o kɛ misali ye min ye marikacɛn daw i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni kɛ bɛ misali ye o k'a dɔn miyankaw bolo fa bɛɛ lajɛlen fɛ maa kɔrɔ ni denmisɛn
sabu a fana ka cɛsiri ka bon a ko sabatili la dɛ. I bɛ diɲɛ ko ko la k'i yɛrɛ fɛ i yɛrɛ dɔn dɔrɔn. mais ko yiri dɔ so dɔn o ji dɔn ko yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ o kuma ye ɲɛna ko ye kalon ye. walahi an ka taa fɛ. moro aw k'a dɔn min ye a ye wuli ka jɔ min kɛ. somaso aw k'a dɔn somaso. awɔ o jɛkulu min bɛ yen. awɔ a ye wuli ka jɔ min kɛ a n'a ye baara min kɛ. a ma dogo somaso yɛrɛ ni bamakɔ cɛ a bɛ taa kilomɛtiri 300 ni bi segu cɛ. a bɛ taa kilomɛtiri 300 ni bi 5 la. i y'a ye. min ye nin yɔrɔ kofɔlen min ye aw k'a dɔn dugu dɔ bɛ yen n'o ye Koro Dagakɔrɔ ye Dugakɔrɔ kɔrɛ Dugakɔrɔ ale ka dugu dɔ kɔrɛ Dugakɔrɔ kɔrɛ Dugakɔrɔ moro aw k'a dɔn commune de kɔrɛ Dugakɔrɔ n'o bɛ Kuca ala fɛ moro olu ka muso ka jɛkulu min bɛ yen u y'o to da Marikacɛn Daw moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye nin denmisɛn minnu filɛ nin n'o ye association des étudiants de Mianga moro minnu bɛ faculté de médecine et d'odontostomatologie ani faculté min bɛ yen n'o ye pharmacie ye minnu b'o la olu de kɔni misali ta min ye aw k'a dɔn k'u fara ɲɔgɔn kan k'u faralen ɲɔgɔn kan u sera groupe renouveau u sera la aw k'a dɔn min ye o maa ɲɛmaa dɔ bɛ yen n'o ye Marikacɛn Daw ye n'ale yɛrɛ aw k'a dɔn somaso ADS ye aw k'a dɔn o maa ɲɛmaa ye a fɔ ambassadeur a ye wulikajɔ min kɛ min ye aw k'a dɔn ADS ye a n'a ye baara min kɛ ani aw k'a dɔn a ye ko caman minnu kɛ ani san o san u bɛ ɲɛnajɛba min kɛ walasa aw k'a dɔn aw dugu bɛ dɔn ni ka jiri turu ni ka dugu yiriwa yɛrɛ sira o taama mɔrɔ a y'o min kɛ ninnu kɔni y'ale kɛ misali ye Marikacɛn Daw yɛrɛ aw k'a dɔn Miyangaw ka jɛkuluba min bɛ yen mɔrɔ aw k'a dɔn a b'o la a b'o jɛkulu la wa min ye président de commission communication pour organisation du forum national Mianga Kafo moro aw k'a dɔn a y'o o maa ɲɛmaa dɔ ye a bi awa min ye baara min kɛ Miyangaw olu ka seko n'u ka dɔnko ani Miyangaya yɛrɛ moro ko de y'a to nin denmisɛn ninnu y'u ka danaya ta ka da kan u ka maa ɲɛmaa min bɛ yen Yakuba Kulubali ale y'a jira k'a fɔ awa min ye ADS maa ɲɛmaa n'o ye Elhaji Marikacɛn Daw ye i k'a dɔn olu kɔni nana ka na awa i k'a dɔn min hakilina t'a fɛ ani ladilikanw u ye jɛkulu min sigi nin ye n'o ye awa i k'a dɔn sanafɔ denmisɛn minnu bɛ awa nin kalansoba ninnu na o sanafɔ denmisɛnw olu bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min ka bɔ da kelen fɛ k'u sen da u ka maakɔrɔw sen da nɔ la ka sira taama sira min n'o bɛ awa i k'a dɔn Mianga dabe ko ne bna fɔ ko a ka mɔgɔ i y'a bɛɛ fɔ a bɛɛ ye kelen a bɛɛ ye kelen a ye ɲɛtugu de kɛ i b'a ye n ko sana an bɛɛ ye kelen walasa i ka kuma quoi n'a sera yɔrɔ la Miangaw ye n'a sera yɔrɔ la an bɛ baw fara ne ya bon n balimaw don an ka kɛ ten n balimaw de don an ka kɛ ten bon Sanafɔ kɔnɔ Miangakɛ dɔ kɔni y'a fɔ ne na ko Sanafɔ ka cɛkɔrɔba de y'olu ye o t'ale dala kuma ye e dan b'o la ka tɛmɛ ne kan Masogoba ninnu bɛɛ b'a fɔ dɛ n'i ye Madu Sogoba tɔgɔ fitinin fɔ sisan e tɛna ba la ne y'ale jamu fitinin fɔ sisan e bɛ ba ale la kana kuma caya dɛ n'o tɛ ale ni Nabila a yɛrɛ bɛ yan dɛ a bɛ yan dɛ Madu wa a filɛ nin kɔfɛ yan ne y'a fɔ n ko n bɛ ka sira kan fɔ ko arajo la kuma de don bɛɛ tulo b'a la wala ba de n'o tɛ n'i y'o jamu fitinin fɔ sisan e yɛrɛ bɛ ba Nabila Ibrahima Sogo 3 points de suspension an ka taa moro min ye aw k'a dɔn Miyangaw olu aw k'a dɔn u ka taabolo min ye aw k'a dɔn ani muso ni denmisɛnw o min filɛ nin ye a bɛ ka kɔlɔsili min ta ka da o kan moro o ye misaliba ye olu bolo a bɛ ka dɛmɛ min lase olu ma o min ye aw k'a dɔn Kulubalikɛ n'o ye association maa ɲɛmaa ye ale kɔni Yakuba Kulubali ale y'a jira k'a fɔ min ye aw k'a dɔn hakilina min n'a y'o don olu kɔrɔ a n'a ye hakilina min ta somaso yiriwari la a n'a hakilina min ta somaso aw k'a dɔn a seko n'a dɔnko o yiriwa ta sira fɛ min ye olu nana ka na misali t'a la ka aw k'a dɔn min ye ladilikanw k'olu ɲin'a fɛ walasa aw k'a dɔn olu bɛna se ka taa sira ɲuman fɛ cogo min na u ye foli ani tani u y'a lase Marikacɛn Daw ma u y'a jira k'a fɔ u jigi b'a kan bi u jigi b'a kan sini wa k'a dɔn aw min ye association ye u nana ka na kalifa la min ye aw hali bi a k'i janto association in na olu bolo olu ye denmisɛnnin ye nka min ye n'ale jantelen d'u la olu tɛna se ka taa sira dɔ fɛ u ka fili bɛ dɔgɔya a banna wa u ye ko d'a tigi ma dɛ a banna sabu a sera a sunkɔrɔ a ye jɔda min fa Tayiru Male o de ye nin s'a ma ni ale ka fasira ye ni ka sɛri la
ada kaka ala ka tafanga dama jigi min dara ka jigi demson ku hakli to ala ka fo ku ma fo jigi ko fiu ala ka jigi invali se bora miango fe miango ni gano fe ko lu te warde mo gale bita sana fo fe ouais ubisiga Brisri religion ga brisri ubisiga ko papa ka tembolo ale bulabi ale iduzu bode je iduzu bode kanao boduma bodu muna o ina ta ya umbulo imaewa chejo ako ale bora mi ga ko ni jayo mazo ngable ko blariga ngwa yusu minye kado kafo soir de Bamako mbale tani soir de Bamako tasa akaja minye kado bengani kala ono ijatike wale ke batikila mawe kwali bi ube munumunu salola sikaso marabolo konna la kwe aywa ko minye kado jamakulu doye no ekene ya jamakulu doye ko mission medical olu konen kisira ikado ninji ngani ya jugutikila manu nunka ko umakwe sabu kumefe ko luta yaw ninga tanuye ngala yu prokoto mingara kado koro barajila ningoi akawu awale yara ede la ya jara ale kalmunta ka an kuna fone soirée Bamako konna la akoni ye mawye kado ka fo marama fentigu do o marama fentigi munu nu buna tige madon akaja ko minye kado numbe kala kana bani ya koni sabati anga jamana siraw de kan ko udesele be ka kado siraba taga sege siraba de mine sisanno yusu bae ka fo kuna fone ye fe mi jirasa ko ni manu nu ko ni ku ikado ni marama fede nana jamakulu mimbe no lu ye kado ko mission medical katabi oluka ikado ka fo kasirada ulunye nga ko boli fembulla alekara maye mingalabu kadi hali mi ye connecteur okmana ko ni ngara koro baraji o pont o rola no yo babili ay way bae ka fo ko mi ye siga so dugo nala ko ni ngonu nu ngara Yusu ko fe mieni ngoye ka bela jire kala ka beni tarata temeneye ulakle wati ula no october ko le ta ani kele ba flani mwani fla saina kerengere ne nyala kuna fono nya jira ka foko minyi ka do bolifembulaye ako koniko alna ya suru ye mugu da shaka bolifena aye feren de bali bela jire tige ani bolifere kono mo bela jire bisika kishini ta yawu machugo mina tiga so marabulo konnala koni yeni yoro en kofo kibai ka foko kulu marama fentigi ube mununu salula sangani wati ko mununi ikado ka fo katiba masina amadu kufa aka munu no lutega binyo mbulo aywa ko sinya chama ubita bianga lakana ba ulu jose unga no yikado poste de sécurité oye buguda utito ko sangani wati ubita zole dayorola ni mamunu yire mangonu yo komandi mashiye bi ngautu bale kata zole da ikado ka fo ni yoroko fole nuna kasuruma mandire o mimbe nunga tabulo kofo Yusu ku ye bingani chaman taka yoro segere no yanga finintigu ka joseunye poste de police ni poste de douane ani ka do brigade gendarmerie ku be de bingani taka nu segere sangani wati ali do ku ntemene ku ya dola adokorobo yoro ina ka foka manu nundo be mununu na no ye marama fentigu ye ku be kinya o sigidala aywa ko kinya komini konnala aywa ko mi sangani wati ko be bi ka do kenya so fana ka no centre de santé ye dugu konnala aka ja here makono ku yo wale ya nywana ke fe miye bingani sigoro ma chama nye nunungo ni yo bara uke ni yoro kufole nuna ba fulani mwani kile ukonnala aywa kunni borala bulla mino nchiena aywa kaka sara do fana barka bunyana minye kado kafo kuchala ere krefe ibai kafo ku bina tama de do fana kai no yo waya shikelawi utama de munu ni ubina uluka ukmana ku yo lumena bela jile joni ku ubrebrema asroka tu lajo ulu lajo le ubulula here femve be miye nafulu mafenye ya bela jile ntaraki ula yusu kata noye ko ni ngonu nunde be sena be wati ubo ku be yala la ni anga jamana ere ka ika do foroba chake da do de ka boli fenyi kuyi ni mo numi yala la nodi iba bisiki kanga maudo kasoro cheni gelawdo ko mana yusu ko mana ko minye ni fenyi ko abe ko mu yo fana ntaraki yoro do de la aywa kiba ka fodo ko kun temene o damine ula haka ja ko ndana gusira ka foko marama vendigi do be mununu salola ku be boli fe do la boli fe mino yanga ika do ka fo foroba chageda odoka buli fenye okuna funi funa charina haka ja kunungwe ikoro kibai ka fogoni manu nu ku yera kemparana ka sabuke kuna sini funa ko mana utara ikado dangari kemparana kasobona ngo ya soro ikado ka fujigu mafai ko muna kibai ka foni manu nu meni mbara masina ure taka yoro segere sangani wati tuma dola ku be ikado ka fo dangari maula unimunu ntinyo nyesrala ko do de ikado mission medical niye ku ye ikado dangaru la koro baraji opo
dɔrɔn babili yɔrɔ la Sikaso o ni Kucala dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ hakaja jamana camancɛ marabolo ko a bɛ waati bɔsa lakanabaliya ko kɔni bɛ senna nka yɔrɔ ni yɔrɔ u bɛ taa cuncun ye ani balakawuliw k'u b'olu de kɛ dɔgɔkun tɛmɛnenw na ani i k'a dɔn nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko nin maa masinaw k'u ye binganimisɛnninw kɛ yɔrɔ caman ko a bɛ fɔ min ma ko Front de Libération de Masina k'olu de ka baara ye nin ye siga kɛn bɛ olu de la wa k'u taara dangari yɔrɔ dɔw la diɲɛ ma o cercle kɔnɔna la a ka ja kunnafoniw fana y'a jira k'a fɔ ko tarata don ko wolomasiri tabaw ko olu ka i k'a dɔn jamakulu dɔ tun bɛ sɛnsɛnni na Wata ye min bɛ Kayi o kɔnɔna la k'u ye bingani ta k'olu fana sɛgɛrɛ u tarabasora ɲɔgɔn na waati min Yusu tiga ma don a na la dɛ fɛn min ye k'a dɔn an ka wolomasiri taba kɔni kelen banana nka min ye i k'a dɔn binganikɛlaw ye u ye 5 de bila su la k'a bɛ k'u bila ngɔnifɔw kɔrɔ Muguci senfɛ u ye 5 bila su la o kumana Ala kan'o da yɔrɔ suma a k'u jigin yɔrɔ jahanama ma Ala k'o kɛ ka Ala jate o kumana Yusu ko ni binganikɛla kulu minnu filɛ nin ye ko dangarilew la maa 5 bilalen su la k'u ye sabatɛgɛ k'a k'u ye olu bɛ bolola sɛgɛsɛgɛli na ta k'olu sɛgɛrɛ an'u bolola minɛnw minnu ye marifa ni marifakisɛw ye ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna min ye i k'a dɔn kunnafoni cɛrin sira fɛɛrɛw ye ko i k'a dɔn outil de communication nin bɛɛ de minɛna ni maa kofɔlen ninnu kɔ ani i k'a dɔn kuranɛw ninnu yɛrɛ kan ka kuranɛ mara maa nɔgɔlen ni kuranɛ mara ni bɔ masa ni kuranɛ mara kuranɛ yɛrɛ bɛ danga i tabi tiɲɛ Ala kan'u to yen fiyewu ko kuranɛw fana yer'u kɔ ani telefɔniw fo ka taa se moto 5 ma wolomasiri tabaw ye nin bɛɛ lajɛlen salon nin ko senfɛ an ye nin sama ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ka nɔbila sɛbɛn dɔ bidon moro sahelagriculture.com moro awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la an ka jamana awa k'a dɔn hectare 1 min ye awa k'a dɔn kɔɔri tɔni 7 ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ aw ka dɔn société min bɛ yen n'u b'a wele ko Jason aw ka dɔn min ye nin ye jɛkulu ye jɛkulu minnu aw ka dɔn n'olu ko ɲɛsin sɛnɛ ma min ye dugukolo ka baara min ye dugukolo ka matarafa o de kɔnɔna na jamana si tɛ yiriwa ni dunkafa ma sabati ni dugukolo a fɛrɛkɛtɛ yɛlɛmacogo o ma ɲa moro dunkafa o tɛ sabati min ye Jason l'homme d'affaires min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn Ibrahima Jawara min i k'a dɔn kunnafoni min bɔra k'a bin u y'a lajɛ min ye ka expérimentation min kɛ fɔlɔfɔlɔ kɔɔri la an b'a ye tɔni 1 o bɛ bɔ hectare 1 na nka min ye olu nana ka na ni taabolo kura dɔ ye min ye hectare 1 min ye tɔni 3 de bɛ bɔ a la jo de la ɲɛ b'a a bolo falen na kɔɔrimugu la jɔ bɛ ne den a bɛ baara caman kɛ han desani a bolo fan bɛ kɔɔrimugu la k'i jɔ n'a ye kɔɔrimugu ɲumanba wallahi jaja nin de don Dile do moro jamana siti ruwa ni senete jamana siti dunga fasti te sabati jamana shibolo ni senete minye awkado malen tukur amanyema Burama Jawara ale yo fa munya moro anana kana awkado yoro bado dla mi awkado no be sala minye expérimentation de Jason mi awkado no bikes owe ikado kayirwa kolana awkado tarkele moro be fasoro ala wode ko nan naza ni jatim ne folo mingera minye awkado debte koro munum be olu yu sogodo ni ngata ni yoro inaje ta laje awkado bara nungara tuko mina o debte ola Sulemani Kamara Bola minye bita bitar ani madam ani awaminye Amadou Kirbe ani Dalo société dobe no israélien ka société oui no israélien nga société bro awkado neta fima muro awakado tinyere la minye olu donne ko ndo ka jiwala ngata katake yorla mimbe awakado no système d'irrigation muro olu ko ni donne ndo ola muro olu yo dangoro baye rumbela jele tarakata jazo min flende sala minye champ d'expérimentation jaza sala muro tarakatu nyeda ni yoro ko valenga minye awakado mami be na ko bela jele bolo oye daza awakitai afo jazo nani sigi sene japa zona abara
Jazo nani sigi sene japa zone la anga tafe Jazan Keita muro akado ayala ne nuye kata foro konna naje muro anni awa tekniki munumbe ani mina munumbe unana ni mina mununye wala sa akado ka nyini fem se ka ke sorofe wala sa ubi bara mina bara abse ka ke awa no mayu ma tukomi ani bara nyedom se ka famu ya tukomi muro unana ni mina ndoye ani tabulu doye mimba to akado ka bara ni sababa bebe wati mina awkado nungoni yalala muro di debte koro adi israeliyo oluka mamunu mbea muro ku bela jele ubulo da udala aisikatala ko tiere la koni ni ngera koni bina ni yiri wasira ya anga jamana kono o koni tarikili toni saba tarif la toni woro ni tar sababi bolo la toni kono do de bolo al ni adafata nake moro minye fasiri baye ako awa minye nyere la ko awa ningomba na tanye abike so ikado anga jamana minye amifa minye jabi mina anga senela moro wo jabi moro awado bisoro wadi bara nu tablo no ye a tekniki ko awa minye awa jazo amanyema ikado awa no ibura majawara ka borani ne shinde koy ni Jazan Keita ale ni nyefo luka ferega bunde Jazan Sala bro awkado ni mi flene dina donne sinwa ne endu sinwa ko ni endu ko lu yiri wala no bikate me européen nga ulube chike donne ul ati fode dote kro retara chike de kala endu jamana la elebo ba habiba elebo abendu game ifoka jago dola ende sani itayata bro mi avocado société Jazon mi avocado nyerala nunun tale kata kul lajesa ya ye ka fo anga senegala no asro ube avocado wa biduruni woro ore soro tar kelena moroko awani tar saba mi avocado ton saba ni o soro tarla ko biti jo million gele ani wa kemeni wa bisaba ni woro la afu ni soro ni soro che kuni kun moro miye Jazon mami be do Jazan Keita ko awa miye nyera la ko wa ko ne a tara sirafe ko olu be awa kori sene chien flat sangono double saison double 7 kori double 7 ala ko so ça et plaisir flana sur les gars abara bro mi avocado ni mi flane ni awa ni nake sababu anga kwari ko manga jamana gono anajiri walla se anga mi société Jazon alhamdulillah mi avocado kwari de jati mineke tulbi bwala alimon beta bi bwala onanyu na chama bro avocado ani izin dobe do izin dangare naji mimbe worolike ani mimbe se kake avocado korumuguyi gari ni fini ngono ni bebe ke abe barake ro bambulo yaw abana adan barake ke duran yire ka bayele make anfe ya abana nye wala ne de ni me wele de ko samgo chikela bwa ne de ni ibi sanyi karaba ibi fara noko bo ibi melon sene ibi zere sene ibi kori sene ibi ni chikela yere dia to de bala ko sorobo so badu chikela du ni chi wakara moke di nga chokoroba kumbitandi chike kungado ede ne re wololo ba ne dege brama moke to bro mi avocado anga kori absika yirwa chugo mina muro avocado nobsika bwala chugo mina mi mani izini munumuna sigi no ma munu be barakala ni bela jele bi fanda kele woni bela jele be avocado barantanya fana kele o sabati borama jawara ani puma fo opuma akoni ala sonama dona natawla mi unata awakaire jona kata toni mi hectare bakele kata experimentation ge kata laje kori kata a ke kaire jona kai ka kira fe ka ba hectare bakele kai ka ni tare ya fana fe apana tiga bi soyi kori fana mana soyi to bane ya to bengu beje futo beje ni kori tara faro tiga mo yego ka kori mugubo ubinyo ndafa de abana awo Brahma alaka bar abalwanyi alaka barka do dina amina rabbi note nyabala kono barala efomi garo no ngolo gele abu kono barala wachige re fa ni misatala wajabro ni machige matrafa jamana tirwa l'américain na folotiki bay chikeladi abana awnya go politiki mawdoa olu ye jie o yire yira lawdi abana na folotiki bay chikeladi
aga febe baga foro kono wallahi abe isini joy na ye mangala sene mangala jibi boko ke ikado ka fo sugoro ye ka taji boala ka kala ka mangala kala na furufuru ko olu bayle mako ke bagandumuni ka do ke nogoy o be ke o furu kele kono ye wa mangala yere be barani machine mununye mangala yere taji de bo boli isini yere be barake ni machine e jimi sa o mangala yere jiye abe furu kono na kele nyi ngo kabakodu olu de milliardaire ubi wallahi mu dore o ko fe on ngara baye pana biyo Brahma Jawara amba fongo ala kani sababa be amuro moro nindo do jamana ci te yirwa foni bara masna o de ka ale bina yoro mun ndaile do be bo bara ntanyala o global ka fo ko mi ye contre glaro ko fona brigade undara maliko no yanno ay wa nyeba la fana tuguni ko mi nye ka do ka fo PC ni tablette o gla o lu kamal yoro a fara nyonga yoro assemblage o fana bina e baro don te totokola demani fasri mito ni fasiri yusu wati ale senzana kani josa ngami nye ka do ka fo kiri do tigara kiri metalike mami kunga we arna traore uya nyangi ka datugu sanani ka so datugule ka sabu ka kai bingane wala taga denda ni segada jogo ya hukumu konnala kala ko baga ko no ifem voka no fa yusu ibaye ka fo ko nungo ni ibaye kur mi nye ka do kur d'appel kur d'assis sake ale ka sigili o mi me wele ko session o koni ka do kera o koni bolla mami nga kungango kiwaraka afamba kera aruna tarawore ale ka koye ko pedophilie o ka do jogo ya tali ga denda ni segare yusu ka kala ka baga ni fali aruna tarawore ale maye kuna geni do samuga ane fula o kuma kibaye ka fo ko ni do kama ka tumbe ka do mi venjugu no ejie ngina masani daji kumbatu no e doloe o kuma ko akumbo ode ka kololo konala gutu kalo klefla temene bafla gutu kalo klefla bafla ni tani shegin sa ka kera bangoni na komini e konala ba ko faba kono ya atara bitigi do la no e Fatima jarabe bitigi inferi ko ale mago be dinilla Fatima jarago akale ga dinili bana abora ikoro anyana kala to ni mboti ni njini do enyonye no yika do ka fo aruna traure ayo mboti ni wati mi no umunketa koromso to manu kwa mako amiti ikado ka fo kayo weli koro dumusani chama mbe utiba koro bale unga chima ko kata dinli nyini bitigina kana dama o mato dinli sanro lawa ya no kana atara isola mbabali do kati bela okono ka dinli na tokono ode nan dinli ka ba dama yoro mi aruna edeni charoga do sula ba malingono ala kata biaga ka be bioka akoko gaga finimbo o maso ayo baga ni fali baga liye o maso minga ere o jago ya waraka kasoro ko ta ko saba duguma ka bi daw ka yoro mi anake karo ka fo ko tabulo em sokoro basomi no e Fatmata jaraye Fatmata jarani sentege ani kola bande na ni joy ka do sula bambali ndala kasoro aruna mama go kulu amasika anyana bonga feret ke ledu afe abara ajombe ko shekli Fatmata ibulu da ku kule wati mina jama de nana ni yejula ngulo man fly bulla nyefeta jotala jani do aruna jotala aruna sentege ni kula ba talege o ya gbe gata mine jula ngulo manga boli bita yoro jawnga we aruna mine wati mina yusu ku ya senze gata na eko 6e arrondissement na no e polosu jabala ye kurofina kata aruna do ulubulo we ya sige minge busamze ngwana la ninyi ngaliye ay jongo ala fo ko jongo ala ka kera ni njogo ina ko mi mvora ka kera tengo ko ngakale masoro tuguni ka mama go gla o kuma mi umunketa amiti ika do somo tarana e kata jatemine mi kera tigala ma ulugo ko ko ni ko magalu kerala mara o kerala ngasara kera minye kwa makoye o kuma minye ka do ka ngani ya ko ni kumbama ni chieni ka taka ni dendani segere ko imbige kuma mina umunketa no amiti ay shibe sansegina sanseginde ani samwani vladi au ye ko genyo mai so za ko genyo mai samai yusu ibai ka vo ko kamaleni akoni ngani ya masabati ngani ko masina nuye farati de sabu ke munye ku ya nyangi ka kiri ka kiti sanani kaso ko pedophilie ani menasi de mort ka yo taka mado segere no e fali babali ko fem fora o re du bedda lubo ani musogoro ba re no e Fatmata jaraka seria ko bebe da lubo ya sa aruna kan nomine maman Touré ale kan nobla sewene anya bon nouvelle horizon kono yusu bido moro bitano da ala bozo jalo ale agent
agence immobilière awa kado awa min seware mopti seware tangoroba do bela jele ba don amba fuka wala nyimado aka tibinanja anna ka dugu yirwa sirala Pompol Moussa Bala Keita 7e arrondissement muro ani médecin colonel major Karim Kamara alebe kati muro encore ka do amba fuka wala nyimado ka fulla se mala jaloma mi indicateur ka coordinateur o do koy amba fuka le roi amba fuka wala nyimado mi prestige groupe prestige la ale flene titibula ka awale roi no brama jaray anna awa kado PDG ra no jaray amu bela jele fuku wala nyimando inshallah yusu ni olu bela jele fo ambe folike kan ba jama kulu bela jele wati sebe koro corona o minye kado kadija kite kabo Burkina Faso yusu aya sogo doni kana bo anyeya kababe Burkina aya jira ka fo nasira malla dongodo ata kodo abada na mana renouveau la kan nyeda anga chakero ni anyiroka arabado kadija kite boraya anika do ka fo atamanyo no malikiye olukmalo boraya wika folito ya ka groupe renouveau mabe ka folito ya no kabo Burkina kana nyeda anka abe kanunde ko fo amba fo ka barkada ani anyere tere muso mimbe no makibe kani anga fo ba fo na Burkina ko na la ni sangaina alini kado Ibrahima Cissé